Suratul Fil. Nin ye samatigiw ka kofɔli sura ye. Makiyatun. Makan sura don. Wa ayatuha. Ayaw jate. Khamsun. Aya 5. Nazalat. A jiginna. Ba'da suratil kafirun. Kafiruna sura o kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Samatigi minnu, awa, an ko an tɛmɛna kisa min ma fɔ kɔfɛ, suratu Buruji la. Yamani masakɛ, n'o ye Abrahatul Ashrami ye, ale min kun ye Kabatu Yamaniya jɔ kalan, a ye misiri janba min dilan, min ɲɔgɔn ma dilan a waati la, k'a fɔ ko arabu ka alikaba taali dabila, u kana u ka hiju kɛ yen nɔ ni arabu ma sɔn. Ɔ, makankaw yɛrɛ mɔgɔ 2 bila ka na, u kana so in lajɛ. So in bannen kɔ, olu nana ka don so in kɔnɔ, ma maa ye. Olu tɛna ka sɔfɛ kɛ so in kɔnɔ, ka sɔfɛ mun misiri kogo la. Église de kun don wa? Ɔ, église dɔ, nka a y'a jɔ ka nasara masakɛ de la, k'a tɔgɔ kɛ kalanso. Kalanso wa ko banfila, a janya kojugu, n'i kun kɔrɔta fo i ka banfila ka bin ka b'i kunna, n'o tɛ i ta a kunkolo ye. Kɛpi de kalanso wa? Kalanso de fugula ye. Bon, a y'a janya k'a jɛya, a so ɲɔgɔn kun tɛ yen a waati. Bon, Makan jamana mɔgɔw ye nin kɛ min kɛ sa, dugu jɛlen, o ko maa si tɛ nin kɛ makankaw kɔ. Bon, masakɛ kɔrɔ ko ni i y'a ye arabu banna ka na hiji kɛ Yamani, ko ni makankaw ko alikaba bɛ yen, k'a bɛ taa alikaba in yɛrɛ ci. O la a ye ci bila nazara faama ma, masakɛba ma, Najasi, k'o ka samaw bila ka na. O ye sama belebelebaw bila ka na, sama 12, dɔw ko 13. O ɲɛmɔgɔ o kun ye ko Mahmud, o kun ka bɔ bɛ yen ko Mahmud. U b'o de bila a ɲɛfɛ, sama tɔw bɛɛ bɛ tugu o kɔ. Ɔ, Abrahatal Ashram a bɔra Yemen ani kɛlɛ jama gurupuba k'o kun da Makan kan. Ɔ, nka arabu jamana minnu bɛ sira la, fɛn fɛn mana mɛn ko a natɔ k'a bɛ taa alikaba de kɛlɛli kama, olu b'u labɛn. N'a nana, u b'a kunbɛn ni kɛlɛ ye, a b'olu kari, a bɛ tɛmɛ. Ni fɛn fɛn y'a kunbɛn, a b'olu kari, a bɛ tɛmɛ. N'a y'o kɛlɛ jama kari, a b'o kɛlɛ jama ɲɛmɔgɔ, a b'o fara a ka mɔgɔw kan. Sabu ale de bɛ ka taa yɔrɔ min na, ale tɛ yen nɔ, a b'olu fara a yɛrɛ kan. A t'olu faga dɛ, olu na kɛ a dɛmɛbaa ye ka sira jira a la. A taara o taa cogo in na fo a nana se Makan masurunya na sa, Muzalifa ni Mina cɛ, yɔrɔ dɔ bɛ yen, a jiginna yen nɔ, kɔ kɔnɔna dɔ bɛ yen, a jiginna yen. Ɔ, jiginna ye min kɛ sa, u b'u ka labɛn kɛ yen nɔ. Ni dugu jɛra, u bɛ sɔrɔ ka don. Wadi Muhassar. Muhassar kɔni, dugu mana jɛ, u bɛ sɔrɔ ka taa alikaba, ka taa jɔlɔkɔ mɛlɛkɛ alikaba la, k'a don sama ninnu na. Sama fanga ka bon, u bɛ alikaba bɔn ka a n'a bɔgɔ n'a fara bɛɛ, u bɛ taa n'a bɛɛ ka taa fili kɔgɔji la. Wala o ye alikaba ko bannen. U nana ni nin hakilila in na. O tuma na, n'olu jiginna Muhasab yɔrɔ in na, a y'a ka kɛlɛdenw bila, u taara Makan donda la, bagan fɛn fɛn bɛ yen, ka t'o bɛɛ gɛn ka na. Baganw ɲamɛ minnu bɛ yen, u y'a bɛɛ gɛn ka na n'a ye, ka na di faama ma. Ɔ, bɔn, ciden mɔkɛ Abdulmutalibi, a y'a sɔrɔ don na o de ye Makan dugutigi ye. Bɔn, bagantigi bɛ ni wula sera, a bɛ bɔ ka taa yaala yaala k'i ka baganw jateminɛ. Bɔn, o bɔlen min kɛ, a nana sɔrɔ bagan foyi tɛ yen. E ko a kɛra di? Ah, ko dɔw de nana ka na bagan ninnu bɛɛ gɛn ka taa n'u ye, u taara Mina fanfɛla fɛ. Ɔ, ale y'i sen bɔ ɲɔgɔn na sisan ka taama ka na, a n'a sɔrɔ kɛlɛ jama dalen bɛ yen nɔ, jama caman. A selen min kɛ, a y'u ɲininka k'u ka ɲɛmɔgɔ bɛ min. U ye ɲɛmɔgɔ yɔrɔ jira, a tɛmɛna ka taa ɲɛmɔgɔ fɛ, n'o ye Abrahatul Ashram ye. Bon, ciden mɔkɛ in, a kun cɛ ka ɲi, a jɛlen bɛ, nɔɔrɔ b'a la. Ɔ, kabini Abrahata ye ciden mɔkɛ natɔ ye, sallallahu alaihi wasallam, a ye ciden mɔkɛ natɔ ye dɔrɔn, a wulila k'o kunbɛn. U ye ɲɔgɔn fɔ. A nana ka n'o sigi fo a kɛrɛfɛ. O ye ɲɔgɔn fɔ ka tila min kɛ, a y'a ɲininka a na kan na. Ko ale bɔra ka yaala fɛnkɛ fɛ, a m'a ka ɲamew ye. Ɲame 200 dun de b'ale bolo. O y'a sɔrɔ i ka denmisɛnw ye ɲame ninnu bɛɛ gɛn ka na n'a ye. Ko ne ta ye 200 de ye, ko n nana olu de nɔfɛ. Abrahata kama a ko cɛkɔrɔba, kabini ne y'i ye i ko diyara n ye, nka i kumana kaban i ko goyara n ye. A ko cogo di? A ko e ye ne kibaruya sɔrɔ kabini ne ma na, ne bɔra fo Yemɛni, ne nana e faso danbe ye fɛn min ye, ne nana o cili de kama. Ne de wulilen, mɔgɔ de bɛ ka ne kɛlɛ ko ne kana na, ne y'olu kari ka na se yan nɔ. Ni e nana o la o, e kan ka ne deli de k'a fɔ n ka segin n ka so in to yen. Nka e tɛ ne deli fo e b'a fɔ k'i ka ɲamɛ 200. I ko goyara n ye dɛ, i ka nin kuma in goyara n ye. Awa Abdul Mutalibi k'a ma, a ko faama, ɲamɛ ninnu de ye ne ta ye, ne nana n ta de nɔfɛ. So in tigi wɛrɛ b'o la min tɛ ne ye, o dun t'o labila, ne b'a dɔn o t'o labila. Ni n fana bɛ n ta in sɔrɔ, i b'a di a banna. Ni n tɛ n ta in sɔrɔ fana, i b'o fɔ n ye. N'o tɛ so in kɔni ne da t'o la, o tigi yɛrɛ to, o yɛrɛ tigi b'o kɔlɔsi o, o t'o labila. A ko hɔn, i y'o de fɔ. A ko denmisɛnw ma, a ye nin ka ɲamew d'a ma, a ye nin ka ɲamew d'a ma. A bɛna bɔ a kalama. A y'ale ka ɲamew d'a ma, a y'a ka ɲamew gɛn ka taa n'a ye. Ale sera Makan sa, a ye Makan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye. Awa k'Abrahata al-Ashram nana Yemeni masakɛ, a ko nakan min b'a la k'a nana alikaba cili de kama. Ɔ ne de b'a dɔn Ala t'a ka so in labila. Wara Makankaw bɛ min fɔ a ye, bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini dɛ. A ye bɔ dugu kɔnɔ, a ka dugu lankolon, a ka taa kulu la, a k'a janfa koyi. Maa kana to lamini si la, Ala t'a ka so labila dɛ. Min bɛ kɛ a kana kɛ an ɲɛna. Dugu bɛɛ bɔra. A yɛrɛ taara alikaba ka Ala deli. Awa nin n'a ka ɲɛ nin ne ye dɛ. U taara. Dugu jɛra, Abrahata al-Ashram a y'a ka labɛn sabati. U ka samaw fana u y'u labɛn. Mahmudu y'a bila ɲɛfɛ. Ja Ashram kɔrɔ. Nun tigɛlen. Sabu ale ka masaya la, masaya a ye Yemeni masaya sɔrɔ cogo min na, u masa fila de nana Najasi bolo. A ye masa gurupu fila de bila ka na Yemeni nazara faama kafiri faama min tun bɛ yen n'a ye maa 20,000 jeni tasuma na. O de maa kelen min porokotora olu ma to fɔ Najasi ye wa. Najasi de ye kɛlɛbolo fila bila ka na. Kelen n ka don jamana fan kelen fɛ, kelen ka don jamana fan kelen fɛ, u ka jamana fɛngɛ ka na kapitali la. Olu de nana ɲɔgɔn sɔrɔ kapitali la. Faamajugu yɛrɛ bolila ka taa yɛrɛ filɛ ji kɔnɔ, o tora ji la. Olu ye jamana minɛ min kɛ, awa olu fila yɛrɛ ma bɛn ɲɛmɔgɔya la. Anusuwan Ansuwan ni Zinawas ni Abrahata kelen si ma sɔn kelen ka sigi. O laban o kɛlɛla min kɛ, ko yanni u ka militaire tiɲɛ, ko olu yɛrɛ fila bɔ ka bɔ kɛrɛfɛ, u ka ɲɔgɔn minɛ. Ni min sera min na, awɔ na sigi. U fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma sa. Abrahata ja ale ye janfa kɛ. U bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, ale y'o yɔrɔ fɔ a ka jɔnkɛ. Jɔnkɛ in taara dogo tu la. Zunawasi ale nun caro. Bon, kabini jɔnkɛ y'a ye jeli bɛ ale makɛ la dɔrɔn, jɔnkɛ bɔra ka na. Ka sin ka na fara a ka makɛ kan, u ye Zunawasi fa. O la Abrahata kɛra ɲɛmɔgɔ ye. U b'a fɔ ko Abrahata al-Ashram, Abrahata nun tigɛlen. Waaleykum salaam. Sahi, Ariyati. Zunawasi de ye masakɛ kɔrɔba ye min yɛrɛ ye olu bila ka na. Ariyati de ye a kɛlɛɲa ye. Abrahata ni min kɛlɛla, o de Ariyati ye. O Ariyati in de, ayiwa, o de fagara. O la Abrahata ka sɔrɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Bon, Abrahata a nana ni nin kan in de ye, wa ni ciden mɔkɛ farala nin de la, o fana y'o de lase Makankaw ma. Bɛɛ kɔni bɔra ka Makan to a bolo. Ale ye Ariyatu faga. A ye Ariyatu faga, mais a ka jɔn in de y'a dɛmɛ dɛ. A n'a ka jɔnkɛ in de y'a dɛmɛ ka Ariyatu faga. Bon, dugu jɛlen n'u ye Mahamudu bila ɲɛfɛ, o y'a sɔrɔ kɛlɛbolo minnu, arabu kɛlɛbolo minnu ye u kunbɛn sira k'o kɛlɛ, N'a y'olu faga k'u ka ɲɛmɔgɔ bila a nɔfɛ, o ɲɛmɔgɔ dɔw ko ɲɛmɔgɔ kelen de ye i da don sama sama in tulo la k'a fɔ u taatɔ la Ala ka so cili la k'a kana sɔn dɛ, k'a ka biri. Ɔ Allahu alam, sama in kɔni ma sɔn taali ma. N'u ye n'ale ma taa samadenninw tɛ taa. Ɔ n'u y'a ɲɛsin alikaba ma Maka ma, a bɛ da bugɛ u bɛ cogo bɛɛ a tɛ wuli. Nka n'u y'a tourner k'a ɲɛsin fan wɛrɛ ma, a bɛ wuli fo a b'a sen teliya. N'u y'a tourner tugun k'a ɲɛsin alikaba ma, a bɛ da bugɛ. Aa u tora o de la sa, o bɛ bɔ kalama. O y'a sɔrɔ kɔnɔw na, kɔnɔ sugu dɔ bɔra kɔgɔji la ka na, u finnen don komi nanale. I ye kɔnɔ finimani dɔ ye fitirida fɛ, u b'a fɔ ma ko nanale. O kɔnɔnin ɲɔgɔnna o caman de bɔra ji kɔnɔ ka na. A bɛɛ nana ni bɛlɛ de, bɛlɛ saba saba b'a bɛɛ bolo. Dɔ b'u dagolo la, dɔ b'u sen fila la. N'u nana, u b'i kun cɛmancɛ de lajɛ. N'u ye bɛlɛ tɔni i kun cɛ ma dɔrɔn, a bɛ bɔ i kɔfɛla fɛ, u bɛ dugukolo sɔgɔ ka taa dugukolo jukɔrɔ. U nana ka na bɛlɛ tɔni tɔni u kan. Ɔ Ala filɛ o de ɲɛfɔ nin ye. Nka baara in a kɛra a su 50nan, Aburahata n'a ka mɔgɔw halakelen, a su 50nan yɛrɛ ciden bangena sallallahu alaihi wasallam ka bɛn o de ma. Ciden bange san don. Naam. Bisimilahi. Sura daminɛna n'Ala tɔgɔ ye. Arrahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. Arrahim. Ala min ye hinɛ kɛnɛlen tigi ye. Alam tara. Ala ko ciden ma, yali i ma yeli kɛ? Kayfa fa'ala rabbuka. Cogo di ni ma ye kɛli kɛ? Bi ashabil fil. Ni samatigiw ye, Ala ye min kɛ ni samatigiw ye, i m'a ye, ciden m'a ye. Sabu a kɛra ale bange san de. Nka n'i m'a ye, a kibaruya bɛna f'i ye. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Yala Ala m'u ka dabali kɛ fili la wa? U ye fɛɛrɛ jugu min tigɛ k'u bɛ taa alikaba ci, Ala y'a kɛ fili la, a ma mako ɲɛ dɛ. Wa arsala alayhim tayran ababil. A ye kɔnɔ ci u ma min ye kɔnɔkulu ye, kɔnɔ jama, o de nana ka na sanfɛla bɛɛ minɛ, ka na bɛlɛkisɛ tasumalama ka na tɔni tɔni u kan. Tarmihim bihijaratin. U b'u kɛrun ni bɛlɛ tasuma ni fara ye, fara tasumalama, bɔgɔ tobilen tasuma kɔnɔ k'a ja. Min sijil. Kabini sijili bɔgɔ tobilen na. Faja'alahum. A y'o kɛ. Ka'asfin ma'kul. I n'a fɔ ɲɔ furabulu dunnen, ni ɲɔ furabulu kɛnɛ kɛnɛ, n'i ye bagankulu don, u b'a bɛɛ dun k'a ban k'a to nɔ ye. Wa o kɛra ten de. Wala ɲɔbu, n'i ye bu di baganw ma, n'i y'a bɛɛ don, i bɛ bu fitinin min ye buruburunen ye u da nɔ na dɛ. Wa o kɛra ten dɛ. U nana ka na bɛlɛ in tɔni tɔni u kan, o bɛɛ kɛra komi ɲɔbu ni baganw y'a dun ka taa ka a tɔ min bɔn bɔnnen tɔ duguma. Bɛɛ tigɛ tigɛra. Nka dɔw yɛrɛ ma filani dɔ y'a jira dɛ k'Aburahata yɛrɛ ma sa a nɔ na. Ale kɔni a disi pɛrɛnna fo k'a dusukun bɔ kɛnɛ ma, a ma sa dɛ. Ale seginna ka taa sa u ka jamana na. Ale tɔɔrɔ de tora ɲɔgɔn na. A sera ka kuma quoi, a selen. Ayiwa, o kɔni na, ayiwa, a balimatɔ jugu kɔni de taara ten fo ka taa sa yan nɔ.